faso maliba kaka inde kaka di fana ko kaka di akadio ba kun gadi de zumana ni janaba yafo kuti atun kadidi o wati faso maliba adon limi da klemina akun kadi ko na mi sugandeli ke u korofende na faka bu ko sobenga ko minga gele o yo fana de ma damandi mala ni atigla mama jende mati madonna maje ko ma fana iko na me munu sugandi ngodana ya de ya be sugandi kuti wa bela jile mabse ga fo be kuma kan gele de fo wa beba fo ku be sangulo dama ko gadu ko lotno mada asikatala nga ko jeni kiyama ya anta ko arjina ko ne kubo bunda ila nga bala de no dala odro so ga jahannama tasma kisajiganga sanogo mba ami fo ani ka Renouveau télé ani FM alajaba na lameba bela jele fo ceni muso demseni ni makro malide munu ni olube ni wati sugandi walasa ku nyema dai ka do ka fo kuna fundu gafu kono kungango kibara ula borombo ankelen ko ni ka sungalo kalo ikado ko koni ni ka usungo ban o selu fana mabse ka fo jimine ko ami dali masain fo ka tanu ka barikada ka laban tuguni duwa munu nolu kera ka nyina fa ku bela jele mine anye ni ka bela jele fana ke sinye sigiye parce de jamal munu nolu be ni kamana gambe ula romro ikado ka fo kamana gwa abashiba dali masade amba nyina fa kuma ni sanga bella dilena akandeme ukado ubseka bashi chogomina an fana mi ni ubitali ke bara ina sankuru karabara do o kuma na mu ni ubitali ke lanyine na kabo an yoro uye malide munu be ubseka wasa soro chogomina kibarawo ni kunafunia kuma na ka baylema do ula ukodo fana tekela gele yakode o kuma na o gele munu be ambo hakito nyine ke laje bani lame ba befe ya fa nyini ufe ka yira ula fana ka fo ukmana an ya fa mbe uma ni ka laban ka duwa nyini ufe ka duwa ko uye ka fi makisa nogo marhaba ka bo bangoni na ka sia mi talike ami gindo ni demsenu ni siginyon ko bashi ti alhamdulillah bashi kon ti ulshila bashi te bangoni ko la anga fuli be bela jelenye bangoni ko ka bela jele fana fu ni sanga na nye ikado o fulike amba fo ko mi ikado sofla masai ale mi biduguje awne anka no bo bela jele kene manyana jabar wahido be masaba intanuka barikada ni ga wali nymondo bien so sigi masake no mitu dandige masaba mi nyekoro o jabaru kodo o kuma na amba wasado alela kanata alela sabu ma harama nyama ni so aba baruboro chaya so fla masabi so ati fenvo o kadara kono ambe masaba intanuka daka ikado hine anika do aka chesiri anika do aka bonyaka ka sabu ke kado dodola aba gwandala kele dono lab singa sumati to na ya jatma mi abake aba kweti bwala wallahi godi ni so alai ali masabi sekula jabar wallahi agafu okuma na ya letanu o tanu keneka ambe ikado rasulu tanu ka barikada ni ka wale nyumando nema ni kishibai ala ko jide aka amma sa sarata ambulo ikado antise ku saraire funa fulini tanu ni barikada ni wale nyumando na nyoke ante senga ante nyina ambe do de kuye ali bi ala ko bulo kanshi uje ankoro ka bana koro bebashi bana kura kana shi soro jangu ka toro munun bi chenso bada dali ala ko no wayolu ni bamba to bela jelenye okuma na gwa me mami ndala akara fargwanya akara magwanye ala ka gwa no bela jele bashi janyo masa ikado ka fo ni sangaina amba foko minye ladila me jamae ambu foko barikada ku ni che uyereye uni makulunkanu ka sabuke munye samu me kanu ya atitado gele yako ya fo chukumi ma ya fa be gashi okuma na ambe hagato nyinu vesanga ani wati ni progodole mi mboranda o ye fliye no te tukute okuma na kadra kono ambu ire fuka kanu yala kado ma chama mbe ikado ko nyedi mi fura bo bulonga ko mi fura to bulo an kanu bawo nyedi mi fura ni ko mi fura abu bulo ambu barikada kadauka faso kono ani faso koka o bi je fa on fa ve o kembe ka faso in kanu ka groupe Renouveau kanu ko barika o ye kanu yala ku ka bismillah o bismillah ikado ambu bismillah kene minga kuna funde kene do ko lu fana bo kuna siri kono fasiri sebe amba wasa do kono kuma ula kalamu ne dabara matrafa ba fana ka fode samu me ka ngani samu me ka fasiri samu me ka do awala vi ikado ambu foku barikada o kuma na niya e ka fo ambe kuna fune lase do ba nyini do ba fasiri wa do fana ta laseli nimbe barakele kono kisei ko aninche anjere o kuma na janyo masa amba foku beki bismillah atuma seleni lo nyegale joko nyuma ala ko no ya amini ya Allah ko nyuma la
ko nɔgɔya yɛrɛ ye ka ma bɛ k'a cari anw ka suya kɔlɛtigi nɛgɛ sujurutigiw don ala ko nɔgɔya fana ye bisimila Sidibe sumali kun ye hakɛ ka dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ donbilafɔli o kɔni kɛlen kɔ n'o ye Jɛnɛba Sɛki ale kɛlen k'an bisimila baara y'a fɔ cogo min na fara ɲɔgɔn kan baara ba don ɲɛmaayaso olu kɛn bɛ ka lakɔlɔsiliw k'olu lasabati waati na min bɛ tali kɛ Mackenzie Makanjakite Mackenzie ale bɛ i k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛla radio kunda Hawa Tafili Ture ale bɛ réalisation na nin waati na Abubakar b'a kɛrɛfɛ Abubakar Jara Damele Bakari Jara o ye pétrolier de ye ale bɛ yan fɛ ale bɛ yan fɛ yanda ye Damele n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ centre la marquage individuel strict an ka taa maso kɔnɔna na Kɔrɔmuru ani k'a dɔn k'a fɔ Idrissa Sidibe kuma an tɛ a ko bila dagirinda la an tɛ dakuruɲɛ kelen bonya d'i ma e k'a minɛ ayiwa basi tɛ amina Kɔrɔmuru n'i y'a di an b'a minɛ ni barika ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn hakililajiginna jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna na a bɛ grève ko fɔ o kuma na k'an bɛ kuma min na ko sisan daw tugulen don a fɔ cakɛda jamana yɛrɛ i k'a dɔn a cakɛda caman olu bɛɛ lajɛlen datugura a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye central min bɛ n'u k'a ma ko INTM olu kɔni i k'a dɔn jamana marabaw olu kɛn bɛ ni ka ɲɔgɔn fanbaliya k'o dugu jɛ bɛ u cɛ min n'u bɛ tali kɛ kuma na ma a bɛ se k'a fɔ fiɲɛbɔda dɔɔnin bɛ i n'a fɔ o kunkan bɔra sabu bangiw n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka wari bondonw ye olu kɔni ye i k'a dɔn u ka lafasa tɔn n'o bɛ tali kɛ u ka syndicat o la fo ka se kuluba min faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye sɔrɔ busubaw ka kuluba ye u k'a ma ko APBF ani ka se k'a dɔn k'a fɔ syndicat national des banquiers d'établissement financier o kuma ko olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kunungo araba kalo tile 19 mais kalo san 2020 o b'a y'i kanto k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna na min n'o bɛ tali kɛ hakili falenfalenw caman o kɛra ni ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ baarakɛbaw ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ k'a kɛra Bamakɔ AC 2000 la bangiba min bɛ yen n'o kama ko Bɛndiya o jaba la o la o ka nin ɲɔgɔn ye senfɛ Kɔrɔmuru k'u ye hakili falenfalenw kɛ o de ye k'a fɔ tiɲɛ don min ni o bɛ tali kɛ baara bila o ye hakɛ dɔ ye o min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lafasa tɔnw olu ka laɲiniw ka kɛ o kumana ka bɛn sariya kɔnɔna na o bɛ bɛn kosɛbɛ o kuma kulu min n'olu fana de don ka faralen ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ busubaw n k'a fɔ sɔrɔ baarakɛbaw n'o ye APBF o k'a dɔn o maa ɲɛmaw fana ye olu ka nin ɲɔgɔn ye senfɛ u n'u ka syndicat u jɛra ni k'a ko sɛbɛkɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ o kumana a k'a dɔn ɲɔgɔn yɛrɛ taara kuncɛ min kan o de ye a bɛ fɔ min ma ko service minimum o de ye k'a dɔn k'a fɔ baara gɛlɛn minnu ni k'a dɔn telima minnu bɛ yen o kuma ko olu ka se ka dayɛlɛ o ko u ye o bɛnkan sɛbɛn ni ka o kɛ ka laban k'o bolonɔ bila o de y'a to kabi bi sɔgɔma in na nɛgɛ ɲɛ 7 sanga 30 i k'a dɔn min bɛ tali kɛ bankiw kɔnɔna na a fɔ min ma ko service minimum o ko baaraw kɔni ko olu kɔni daminɛna ka ban o kumana o baara daminɛni min filɛ Kɔrɔmuru ko kɔni bɛna to sen na nka ko laɲini ye mun ye o de ye min bɛ tali kɛ baara minnu ka kan ka kɛ u y'u da se o ma o de ye k'a fɔ teliyala mɔgɔw ka sara minnu n'olu bɛ se ka latɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ bankiw fɛ o ko baara ka se kaba ko bɛ daminɛ n y'a fɔ kaba bɛ daminɛ n y'a fɔ kabi bɛ taa banki a daminɛ a tɛ nin ye n'a sɔrɔ tun bɛ alu fɛ e ni ala cɛ minimum ko kuma bɛ fɔ alu ta la o tɛ service complet ya o ma Kɔrɔmuru k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye service minimum ko kɔni i k'a dɔn banki baarakɛlaw ani banki maa ɲɛmaw o k'u jɛna ni o ye k'a fɔ o baaraw na daminɛ o kumana ko tɛmɛnen kɔ a bɔ yen saraw olu baaraw ka senateliya dɔɔni o kumana min bɛ tali kɛ guichet automatique fana n'o ye wari bondo minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ carte bɛ k'i bolo i bɛ ta i k'a dɔn k'a fɔ gundola tɔgɔ fɛnw kɔdiw don a la walasa k'i ka musaka min ni o b'i lasɔrɔ o ko k'o d'i ma ko o kumana fɛɛrɛw fana ka tigɛ walasa o guichet automatique baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan o kumana ko olu n'a ɲɔgɔnnaw kɔni la ɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye olu ka client n'o ye k'a dɔn k'a fɔ banki matarafabaw walasa dekun ni gɛlɛya min ni k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba minnu bɛ yen Kɔrɔmuru o kuma fura ka se ka sɔrɔ o la o ko syndicat sɔnna nin ko in ma o kɛra tanuba ye ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ banki fana maa ɲɛmaw olu fana y'o sɛbɛkɔrɔ tanu kosɛbɛ o banki maa ɲɛmaw fana ani bɛɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan ye minnu ye o de ye baara minnu n'olu bɛ sen na teliya baara minnu ni maaya yɛrɛ gulonnen bɛ o la o baaraw ka se ka kɛ nka baara wɛrɛ minnu bɛ yen Kɔrɔmuru o kumana n'o ye baarabaw ye o kumana ko olu ko dannasigi o la fɔlɔ sabu ko o kumana u bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nisɔngoya baara bilala o ni u bɛ laɲini baara bila o la o ko nin ko in kɔni maa bɛ se k'a kɔ tanuba don o jate kɔni kɛn bɛ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ sigi k'a makɔnɔ fɔlɔ walasa don n'a nataw la o kumana gouvernement ani INTM u bɛ se ka i k'a dɔn bɛn kelen kan cogo min na indicateur de renouveau ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni kpɔba dɔ ye nin ye Kɔrɔmuru n'o tɛ hali ni u ma bɛn joona minimum nin ka to sen na
wari bondo la wari bondo kungo ma nɔgɔn dɛ ka wari bondo ni dɔgɔtɔrɔso a bɛɛ ye kelen ka b'a don ɲ'a fɔ nka a bɛ ka fɛn fɛn ko n'a tun y'a dan ne ma a bɛ n ka service complet to ale bolo n ko nka ko k'alu décharger bɛɛ ka sarako tan bɛ bange yan fan fɛ seli ɲɛkɔrɔ a kɛra kɛ sigi tɛntɛrɛ bɛɛ m'i ta sɔrɔ seli tɛmɛna i jigi b'a kan k'i bɛ taa ta o kɛra datugu mɛlɛku ye ni service minimum ma k'o la dɔ tɛn'i bolo da kun ka kule bolo jan fɛ welelele u ye nin min kɛ ni ɲɛna dɛ parce que fura tɛ foyi la wari ko la foyi wari yɛrɛ ko ni buruburu tɛ a tɛ ɲɛnabɔ fo k'a ja maga i taara ordonnance ye o wari don fo ka maga consultation na wari don fo ka maga nisɔndiya minimum ka d'a ye u k'u jija a réseau fana kana tigɛ ka caya parce que guichet automatique ninnu fana i taalen sigi carte b'i bolo bon Mali yɛrɛ wariko ye fɛn min ye i bɛ sɛgɛn k'a ɲini ka tila ka sɛgɛn k'a dun de tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔ a bɛ ten a bɛɛ n'Ala cɛ kuma dɔ a bɛ ten ka sɛgɛn ka wari ɲini ka tila ka sɛgɛn k'a dun ba fiyɛra o ye maɲumako ye dɛ a bɛɛ ne yɛrɛ Ala ta kira Ala k'an bɛ saba Ala k'an nɔgɔya indicateur olu ka bi bɔ ye nin ye tabarikala ko service minimum daminɛna bankiw kɔnɔ n'Ala ma baasi kɛ kabi bi sɔgɔma in na nɛgɛ ɲɛ 7 sanga 30 o kumana o ye kibaruya jɔnjɔn ye bɛɛ lajɛlen ka kan ka bɔ min kalama o fisayara o ɲɛna kojugu an b'u fo ɲumanya la n'o tɛ kɛlɛ bi kɛ kɛlɛ bi kɛ i ka laɲini i b'a kɛ hakɛ kɔnɔ sariya kɔnɔ o laɲini fana ayiwa i b'a kɛlɛ kɛ fo k'a s'a dan na nka kɛlɛ kɛtɔ ka taa maa wɛrɛ ka ndele ni ndele filenw daraki a dɔw la o na fara i kɛlɛɲɔgɔn kan dɛ o fana na fara i kan n'o ma kunnaja ana kɛ ten i y'a ye wa a bɛ bɛn ta minimum ka ɲi yɔrɔ yɔrɔ la u k'a bɛɛ kɛ anw yɛrɛ tɛ minɛ minimum na yan service minimum b'an yɛrɛ fɛ nka n'u tun y'a to olu ka minimum bolo kungo caman t'o kɔ dɛ a bɛ n'Ala cɛ janjo masa éducateur de Renouveau n b'ale ta daɲɛ kelen b'a kɔnɔ i ko e kun y'a laɲini cogo min a talen nin ye kamalen ye kalimu ta ni ka nɔbila kɛ daki Daramani Aliu Kɔnɛ ayiwa ko nin ye dayɛlɛli min ye k'a bɛ se ka kɛ farati ye n'o ye ci ka yɛrɛ kɛ farati ye o kumana janjo masa daki a bɛ don ko la k'a walawala ko walasa ka furanjɛ fanga kuncɛ i k'a dɔn ni wasa ye ka furanjɛ fanga kuncɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ kuncɛcogo cɛ ɲina fɛn min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ye ale ye laɲini kɛ fangabulon ɲɛmaa fɛ k'a ka bulokɔrɔ ci k'o da wolo ni ka bulonkura sogolo o kumana ko bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ bulokura kɔnɔna la o kadira kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye a kun ye k'a bɛɛ kun de i k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛlen don ko nin wulikajɔ ye ko i k'a dɔn ɲɛci b'a la ko wulikajɔ ɲuman don ayiwa ko nka ko nin bɛ sɔn ka kɛ dɔw fana ka i k'a dɔn ci ka i yɛrɛ kɛ ntana gosilen ye dɛ janjo masa fɛn min i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ yen ko alliance ani regroupement politique ko caman sɔn ka ci nin ko sen fɛ dɛ k'a sabu kɛ mun ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko a ko yɛrɛ dɔw daminɛna kaban hakaja min ye k'a dɔn fanga dafiri b'a kɔrɔw ye olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko olu ka jamakulu min tun bɛ gouvernement na ko o kunnama dɔgɔyara olu ka jate o y'o jira olu la kaban o masurunyamaw ayiwa ko kunnama dɔgɔyara gouvernement kura ye o koɲaw la ayiwa fɛn min ye k'a dɔn fangabulon ɲɛmaa ye premier ministre Mukutari Wan ale yɛrɛ bɛ ko ale tɛ maa mandiba ye fanga dafiri b'a kɔrɔ ninnu bolo koyi nka i b'a ye Mukutari Wan a ye i k'a dɔn k'a fɔ a kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa i k'a dɔn k'a fɔ cogo min na laɲini minnu ni o kɛlen don ka olu dɔw dɛn kɛrɛfɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔw siɲɛ ka bɔ a kow la ka dɔw n'a ye dɔw lɛsɛ a bɛ fisaya o lɛsɛli fana sen fɛ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna yɛrɛ bila i k'a dɔn yegere maa min y'a yɛrɛ kɛ yegere ye ni a ka fangabulon ɲɛmaaya latigɛ n'o ye Imam Mahamudu Diko ye o ko masurunyama dɔ ko siɲɛni na se olu fana ma ni lɛsɛli sera olu fana ma o ko nin bɛ se ka kɛ fɛn min ye Daki ka fɔ la ko ci ka yɛrɛ kɛ ko nin bɛ se ka kɛ o fari dalen ye kaban ko ye ko min bɛ i k'a dɔn M5 RFA ko fɔ k'olu yɛrɛ fana farafaralen don kaban olu fana citɔ tɛ nin ye nin ko in sen fɛ k'a sabu kɛ mun ye ko dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka don i k'a dɔn gouvernement na ka ye Namaka Gakɔrɔla la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu yɛrɛ tɛ fɛ ka gouvernement ko kuma mɛn janko Namaka Gakɔrɔla kuma kɔrɔsigi o kuma ko k'o mɛn ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkulu ye politique a n'a nasiraw la a dɔ la ko olu fana caman bɛ yen a dɔ ko i k'a dɔn ci ka yɛrɛ kɛ kun bɛ olu fana kan dɛ o sababu bɛna bɔ mun na minisiri minnu bɛna sugandi fɛɛrɛtɔnw kɔnɔna la o minisiri sugandi k'o fana bɛ kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛtɔn dɔw fana olu bɛ ci ka yɛrɛ kɛ ko o kɔni bagabaga o b'an kunna kosɛbɛ kosɛbɛ Daramani Aliu Kɔnɛ Daki a ka fɔ la ayiwa ko i n'a fɔ ko minnu filɛ nin ye ko nin bayɛlɛma kura min filɛ nin ye k'a bɛna ni sababu ye sababu min n'i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement kura sigili ye
a bɛ kɛ sababu ye ka politiki i k'a dɔn k'a fɔ k'o fana bayɛlɛma kura don o fana taabolo la awɔ k'a bɛ kɛ sababu ye o fana ye dɛ politiki fɛrɛ kura dɔw bɛ ci poli wɛrɛw bɛ labɛn dɔw wɛrɛw bɛ labɛn ni bɛn ma k'a la an bɛ fara an bɛ taa kura dilan Adamakoroni de den ka ca bɛɛ ta ye Mali kɔnɔ kɔni o kumana Daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ dajɛ kelen don a ne m'o ka bidon bɔli janjo masa kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn caman kɛnbɛ ni k'i da se i k'a dɔn an ka jamana gouvernement a kunkan kibara o la san ko an bɛ waati min na ko sisan gouvernement yɛrɛ tɛ yen sabu min bɛ tali kɛ Mukutari Wade na ale kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka sɛbɛn di k'a fɔ ko ale sen bɔra ministeriya o la n'o ye ministre ɲɛmaya a n'a ka gouvernement bɛɛ ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga ma ɲɛma bandaw ko ale ye i k'a dɔn danaya d'a kan indicateur de renouveau ni fasilidi sɛbɛn caman olu y'u kanto k'a fɔ ko min ye Mukutari Wade den n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Mukutari Wade na ale ka i k'a dɔn gouvernement ta ko filanan o k'an bɛ ka taa danga min na a bɛ sɔn ka kɛ gouvernement dayɛlɛlenba ye o kama ko min ni o bɛ tali kɛ fasiri la o de ka fasiri don sɛbɛnnikɛbaa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko sigi kɛlen don ka makɔnɔni kɛ nin jɔ kun yɛrɛ kuncɛ kuma o la kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ gouvernement kura ko o kuma o ka kan ka bange o ko gouvernement kura bangeli baara minnu n'olu bɛ sen na min n'o bɛ Mukutari Wade ko fɔ k'an bɛ waati min na ko sisan a fɔ minnu ma ko force vive n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kuluw ye a n'olu kɔni bɛ i k'a dɔn hakili falen o la i da bɔra ka s'a ma M5 RFP i k'a dɔn ko olu ni i k'a dɔn Mukutari Wade k'u ye ɲɔgɔn ye u ka nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna na k'u ye hakili falenw kɛ wa ko ɲɔgɔn ye kɛra i k'a dɔn k'a fɔ tarata n'o bɛ kununko ko fɔ Mukutari Wade ko a ye nin maa kofɔlen ninnu ni ka u bisimila o kumana M5 RFP ni ani u ka i k'a dɔn hakili falen kɔnɔna na wa ko jɔ kun daminɛ kun kɔnɔ olu kun ye i k'a dɔn bataki dɔw ko bɔ k'o bila ka yira k'a fɔ ko olu tun yɛrɛ ye i k'a dɔn gouvernement kura min bɛna sigi n'a ma ɲɛmaaya bɛna Mukutari Wade na o bolo nka ko o kuma k'an bɛ waati min na ko sisan ko kununko k'a bɛ i n'a fɔ k'a fɔ hakilinaw bayɛlɛmana sabu ko sigi kɔni kɛlen kɔ ko o kumana ko a bɛ i n'a fɔ ko u ye bandaw ani Mukutari Wade na olu minnu n'u bolo mɔnɛ bɔ u nɔfɛ ko M5 RFP k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ bolo mɔnɛ bɔlen ne k'a minɛ Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kuma ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP k'a ma ɲɛmɔ waati tɛmɛnen na k'u kun welela Kuluba jamana marabaa yɛrɛ fɛ n'o bɛ bandaw ko fɔ o ko wele kun bɛ boli fɛn min kan o de ye ka taa hakili falen k'o kɛ hakilina minnu n'olu bɛ yen ani k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ yen o kumana min bɛ tali kɛ basigi la u bɛ se ka lanati cogo min na k'an karamɔgɔ bandaw kun ye M5 maaw wele i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna o la o kuma k'u ka hakili falen kɔnɔ kununko fana n'i y'a ta k'a jateminɛ M5 RFP kɔfɛ ko min bɛ tali kɛ Mukutari Wade na k'a ye mouvement jigiya kura i k'a dɔn ko maa ɲɛmaa ko k'olu bisimila n'o maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn ko de maa ɲɛmaa Hussein Amion Gindo ani i k'a dɔn k'a fɔ IRD mɔɔw ko Mukutari Wade ni olu fana ɲɔgɔn ye kununko musow ka fara ɲɔgɔn kan kulu min n'u k'a ma ko kafo ko Mukutari Wade na k'a ni ninnu fana ye ɲɔgɔn ye kunun ko groupement politique wɛrɛw bɛ yen minnu ni Mukutari Wade ni olu ye ɲɔgɔn ye ko laɲini kun ye minnu ye o de ye k'a fɔ CEDEAO maa ɲɛmaa minnu n'olu k'a fɔ CEDEAO ka ciden minnu bɔra n'a maa ɲɛmaaya bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan bolo n'olu ka laɲini kun ye i k'a dɔn gouvernement min ni o bɛna sigi a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan gouvernement ye k'a bɛ n'a fɔ k'a fɔ Mukutari Wade na a bɛ ka baara kɛ ni k'a bila o minɛ kɔnɔna na o k'an bɛ kuma min na ko sisan Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ Mukutari Wade na o kumana k'an bɛ waati min na i ko sa ani ɲɛmɔgɔkulu u bɛ ka hakili falen kɛ ɲɔgɔn ye o ka ca kosɛbɛ ɲɔgɔn ye minnu n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ maakuraw ka se ka lata nka k'an bɛ se ka sigi ni min ye o de ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement na o kumana ni maa 25 kun don a kɔrɔmɔrɔ o ka a bɛ n'a ta an mana to ta k'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ maa 35 o la i n'a fɔ ko walasa jamana den minnu n'o ye k'a dɔn k'a fɔ tɔnba minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka se ka u yɛrɛ ye a kɔnɔ gouvernement large ouverture o kuma ko an bɛ kuma min na ko sisan nka ko kumana ko min bɛ tali kɛ ko wɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ triumvirat olu ka laɲini kun ye mun ye n'o ye dialogue national inclusif fana kun ka laɲini ye k'a fɔ ko jamana gouvernement k'a barika ka bon kosɛbɛ o de kun y'a i k'a dɔn k'a fɔ a dɛsɛ k'a bila 25 la nka ko Mukutari Wade na ale bɛna gouvernement min labɛn o kuma ko ni kow tora o cogo la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka taama cogo min na k'a dɔw na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 10 wɛrɛ na fara a la an bɛ sɔn ka taa n yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ maa 35 bonyanko nka ko yala ko dɔw fana n'o ka nisɔngoya yira a ko la wa i n'a fɔ k'a fɔ fanga jasobaw n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri taba minnu kɛra sababu ye ka dansigi Burama ka fanga na i k'a dɔn waati tɛmɛnen na ko sabu ko olu dɔw bɛ yen ko n'a ko tora nin cogo in na olu dɔw na i k'a dɔn k'a fɔ nisɔngoya yira sɔrɔ a ko la sabu u n'u sen bɔ dɔw na sen bɔ walima dɔw n'a kɔrɔmaw n'o y'u kɛrɛfɛ maaw ye kɔrɔmɔrɔ k'olu dɔw na i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ bɔlen yala
la ministre o la kama ke cogo anan sigi ka lajɛ anata laban ko min na o kuma nga ke ko gɛlɛn ye koyi ani bɛɛ ko faso ko don n'i bilala la i bɔra la ayiwa aw tɛ kɛlɛ kun bɔ a ka di korola kana tɛnɛ tɛ koyi a tɛ kɛlɛ kun bɔ dɛ ayiwa i ka dɔn ala k'a ɲɛ ka d'an ma indicateur ka fara Usman Daw ale ka fatiri ni ye Kɔrɔmɔrɔ ni a ka kɛ jamanadenw ka hɛrɛ kan dɔrɔn ni fɛn filɛ nin ye yɛlɛma in ko tɛ o ko yɛlɛma de ye ŋɔmi ya ko takula ban'o ma ko fankelen sisira sisili in ma fɛn bɔ takula ka mandiya la a ma fɛn bɔ a ka bonya na a ma fɛn bɔ takula ka tanga la ayiwa a ma fɛn bɔ a barika la nka yɛlɛma in ŋɔmi min ya ni takula ban'o ma ni ko y'i sɔrɔ ko a kɛra bɔnɛ ye ko cɛ ka i kɔ jenina i ɲɛ jenina i ko ŋɔmi i ye kuma ye wa o ma yɛlɛma in tɛ nka laɲini mun ye awɔ o kuma min bɛ tali kɛ yɛlɛma la a ka kɛ ɲuman na denw ka hakilina o bɛ se ka sinsin cogo min na i da sera yiri de ma nin de ye kuma yɛrɛ yɛrɛ janɲɔ masa an bɛ les échos ta les échos ni y'ale ta dɔgɔkun i k'a dɔn a daminɛ na an da sera i k'a dɔn an ka damanko kunkanko kibaruya dɔ ma n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu dɔ kofɔ n'o ye i k'a dɔn sanubɔ jɛkulu ye maintenant koto sar ko olu ye i k'a dɔn damakɛsi sɛbɛn do kiri bunna kun kan ayiwa ko tako fila bɔ ɲɔgɔn ko a bɛ kɛ fɔ kiribulon min ma ko cour suprême mali kɔnɔ yan nɔ sedu fanɛ ale ye kalimu ta a y'a fasiri bi tuguni fɛn min bɛ i k'a dɔn les échos kɔnɔna la o ye nin ye a ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko yɛrɛ bɛ tali kɛ min kan o de ye i k'a dɔn bitu gold ale ye cakɛda ye min ɲɛsinnen don i k'a dɔn sanuko ma kanada jamana olu ka sanubɔ cakɛda don a bɛ i k'a dɔn faso maliba kɔnɔ yan kabi 2015 sa a bɛ baara la yan ayiwa a ye musaka caman bɔ min ye i k'a dɔn dunan cakɛda ka musaka ba bɔta ale ye i k'a dɔn o jɔyɔrɔ faba dɔ ye jɔyɔrɔ filanan sanuko nasira fɛ o kumana fɛn min i k'a dɔn damadingɛ min bɛ olu bolo o bɛ yɔrɔ min na o de ye fɛko la o damadingɛw ye bitu gold i k'a dɔn a ka damanda o bɛ Keɲeba région fɛ n'o y'a marabolo ye kumana janjo masa ko u bɛ se ka a fan tɛ dɛ u bɛ se ka ma ko fɛnko la wa ko feko la feko la baasi tɛ ko feko la ko Keɲeba baasi tɛ an ka taa ko Keɲeba région kante kɔni baasi tɛ fane kɔni fane ayiwa ma taa si dɔn ayiwa ko min ye i k'a dɔn o kun kan ka sanu min bɔ mutukali i k'a dɔn ba 50 ayi ba 53 kɛ jati mutukali ba 53 fo ka taa se mutukali ba 56 ma min ye sanubilen ye ba 2021 sana o kumana ko olu ka baara kɛta o kun kan ka kɛ o ye nka gɛlɛya dɔw olu bɛ a kɔnɔna la ayiwa min ye minisiri so ye n'a ɲɛsinen dɔ dugu jukɔrɔ nafolo koɲɛw baara ɲɛnabɔli ma olu ye laɲini kɛ laɲini u gɛrɛl'o la ka laɲini kɛ waati min na ayiwa ko dɔw ka laɲini u kɔni u y'o de kɛrɛfɛ o min ye k'a dɔn société n'o ye Mɛnakɔrɔ Sari ye ale k'a dɔn u y'ale ka laɲini de kɛrɛfɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o ye bitugol o ka bolofara dɔ ye o ye min sigilen don an fɛ Mali la yan marisikalo tile 3 2021 san ayiwa ko u ye laɲini kɛ ko u yɛrɛ masurunya m'a dɔn ko maa wɛrɛ gansan ko i k'a dɔn ko o de ka laɲini bɛ yen nɔ o ko ninnu a kuma cayara i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin mɛnna kɔtɔ i k'a dɔn o ndamako ye a kuma de cayara ka da o kan ko nin ye yɔrɔ min ni sanubɔyɔrɔba don ayiwa ko n'i ye i k'a dɔn a jateminɛ i b'a ye ko fɛko la ale k'a dɔn a yamaruya sɛbɛn o ka di mɛnna kɔtɔ ma ayiwa ko min ye k'a dɔn mɛnna kɔtɔ ni fɛko la yɛrɛ cɛ kilomɛtɛrɛ 20 bɔ ɲɔgɔnko o kumana ko fɛko la ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ ka baara min ka kɛ yen bitu gold k'a bɛ ka jiri don a ka baaraw taabolo ni wuli ka jɔ o barika bonya nin yɔrɔ kofɔlen na ayiwa fɛn min ye k'a dɔn bitu gold tor'o la a ye masurunya ka gɛrɛ an ka gouvernement na ka jɛɲini olu fɛ k'a bɛ fɛ ka jiri i k'a dɔn a kundama kɔrɔta nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɛnna kɔtɔ o yamaruya sɛbɛn n'o ye permis ye i k'a dɔn ko o ka du u ma ayiwa k'u yɛrɛ ye musaka min don a la ka ban a bɛ t'i jɔ sɛfa wari a miliyari 13 la a n'a kunkan 20 miliyɔn 500 bɔ ɲɔgɔnko o bɛ dolari wari miliyɔn 27 ko fɔ o kumana an bɛ yɔrɔ min na ko bi k'u y'o de donni yɔrɔ kofɔlen na yaasa a baaraw bɛ se ka jiri bitugol la olu ye hakilina min ta a kun ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye sɔrɔ o bɛ se ka kɛ ko in na ko nka ko n'olu sera ka i k'a dɔn yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka taa i k'a dɔn mɛnna kɔtɔ ko o kɔni u k'a dɔn ko kuntala bɛ taa san 7 bɔ ɲɔgɔnko la o kumana janjo
masa ko waati kɔnɔna la bitugol ku ye ka dɔ k'a fɔ dingɛ min se a dunya ye ka dɔ mètre 2,500 ka dɔ ko a dingɛ dunya y'o ye u tilala ka wo minnu se wo 5,000 bɔ ɲɔgɔn ko u y'o bɛɛ lajɛlen se u nana jateminɛ min kɛ ko i ka dɔn nin yɔrɔ in na sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sanu mutukali 77,7 ko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka 7,770 sa kɛ 7,770 mutukale la ko o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka minɛ kɔtɔ k'a yamaruya sɛbɛn ko ka di u ma ayiwa ko nka ko olu ni ka dɔn bariki maaw ma jɛ k'a ko ɲini ɲɔgɔn fɛ dɛ k'u ka bɛnkan fana tɛ u kɔni bɛ fɛ ka jidi don u ka baara taabolo la jɛngɔmaɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la min bɛ kɛ n'i ka dɔn minɛ kɔtɔ sari la u ka tɛmɛ sira ye ayiwa n'o yɛrɛ ye bitugolo u ka bolofara dɔ ye min sinsinnen don anw fɛ Mali la yan ani Mali yɛrɛ sanubɔjɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen minnu n'i ka dɔn yamaruya sɛbɛn tun bɛ olu bolo minɛ kɔtɔ sari i ka dɔn k'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn bɛ d'a ma 2016 la san min na ayiwa ko waati a kɛra i ka dɔn ni yamaruya sɛbɛn min ye o b'an ka sanuko sariya o jalatigɛli ko fɔ min ye ko kɔdi min ye 2012 san mɛnakɔtɔ sar ale tun kan ka se k'a ko kaw mɔnɔbɔ hali ni san kelen tɛmɛna a tun bɛ se ka mɔnɔbɔ ɲini ko nka ko a ma kɛ ten u ye laɲini kɛ waati min ko ka yamaruya sɛbɛn d'u ma minisiriso min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo olu bɔli ma ale y'u ka yamaruya sɛbɛn a y'a lafili k'a tɛna baara kɛ ni 2012 o sɛbɛn ye ko fɔ 2019 ko baara bɛ kɛ n'o sɛbɛn ye yamaruya sɛbɛn min n'o minɛkɔtɔ sari bolo ko o ye k'a dɔn sɛbɛn kɔrɔw ye k'u tɛ se ka baara kɛ n'o ye bitugol i k'a dɔn k'a fɔ olu fana tun ma jɛ ni i k'a dɔn lakurayali o kalanni ye ka ɲɛsin nin ko ninnu ma nka sariya bonya kama ani u yɛrɛ y'u kan di ani jɛngɔmaɲɔgɔnya min bɛ yen ko olu fana y'a lajɛ k'a fɔ 2012 o sariya min bɛ yen awa ko u y'u mabɛn ni gouvernement ka taabolo ma min bɛ minisiri ka taabolo ko fɔ u jɛra n'a ye ko a daminɛ u fana tun ma sɔn ko min ye nin bɛɛ kun ye a kun de i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn bitugol a bɛ fɛn min nɔfɛ o ye a jɛlenya a n'a tilennenya ye k'u bɛ i k'a dɔn hakililatigɛ di fɛn min bɛ i k'a dɔn minɛkɔtɔ sari ale ka laɲini min n'o y'a ka yamaruya sɛbɛn n'o ye permis ye o laɲini min ni jɛman kɛ n'o ye k'olu fana ko o tuma na k'olu tɛna jɛ n'o ye k'u bɛ wuli ka jɔw kɛ o de nana n'i k'a dɔn kiri ye a ta ko a damakasi kɛ ko 2 ye ko u ye i k'a dɔn laɲini min kɛ ko o kɔni taara bila ɲɛ kɔrɔ ka bɛn ni février kalo o tile 4 ye 2021 san na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yamaruya sɛbɛn kura la ko nka ko 2019 o yamaruya sɛbɛn min n'o sariya minnu bɛ yen ko o de bɛ to k'a fɔ minɛkɔtɔ sari ko u bɛna jɛ i k'a dɔn nin fɛn in na ni k'a di maa wɛrɛw ma min ye i k'a dɔn sariya bɛ 2019 san ko i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'u ka jateminɛ kɛ o la ko baaraw bɛna kɛ n'o de ye minisiri a y'o de jira u la n'o y'i ka dugujukɔrɔ nafolo o baara minisiri ye o tumana bana ninnu ka permis u ka laɲini na ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn minɛkɔtɔ sari le marisi kalo tile 3 2021 san ayiwa ko a jiral'u la k'a fɔ ko maa wɛrɛ ko fɛn in bɛna di o ma ko sabu ko maa wɛrɛw de ye laɲini in kɛ ko yamaruya sɛbɛn bɛna di olu ma o kumana ko o ma bɛn u ma hali dɔɔni u ye i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ ka sɛbɛn kɛ k'a ci i k'a dɔn gouvernement ma ayiwa ko u bɛna sɛbɛn di maa minnu ma k'a bɛ kɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ k'olu tɛna jɛ n'a ye o kɛra marisi kalo tile 15 2021 san na o kuma k'u b'a ɲini gouvernement fɛ k'u ka segin u kɔ minɛkɔtɔ sari k'olu ni i k'a dɔn jamana i k'a dɔn o ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan dɔw de tun bɛ yen nɔ yaasa i k'a dɔn k'u ka baaraw kɛ k'olu bɛ k'a kɛ o sɛbɛnw a n'o bɛnkanw de kɔnɔna la k'ulu tun kan ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ k'u jɛra o la k'o bɛna di maa wɛrɛ ma ayiwa k'ulu fana tɛna sɔn o ma minɛkɔtɔ sari olu ye i k'a dɔn kiiri a dayɛlɛ fo sigiyɔrɔma 2 cour suprême na ka ɲɛsin nin ko in taabolo ma o kumana k'u b'a ɲini joona joona ko ka nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri fɔlɔ yanni ɲɛ ka sɔrɔ a la kiiri ka tigɛ o kumana bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn min ye i k'a dɔn yamaruya sɛbɛn kura ko ye a dɔ la ko a kan ka di olu ma n'a ma di olu ma k'o bɛna di maa wɛrɛ gansan fana ma walima sunyama dɔ ma ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ cogo min o kumana k'a ko kɔni o de bilalen filɛ kɛnɛ kan bi o de ye bi don kibaru ye bitugol olu fana y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kiiri ye ko n'a a bisibasara cogo dɔ la k'olu fana na taa damakasi don diɲɛ kiiri bulonba kɔnɔ min n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don Paris ma i n'a fɔ an ka sanubɔ sariya sɛbɛnw a n'a taabolo bɔ a ko fɔ cogo min na o kumana minɛkɔtɔ sari
olu kɔni kɛnbɛ ka wuli ka jɔ kɛ ayiwa kiri a dayɛlɛ ko 2 wanga min ye bitugɔli o ko n'u faratira k'a di i k'a dɔn maa dɔw ma ani cakɛda dɔw ma ko nimisa de ye Mali ni maliden ta ye ko sabu k'u tɛna se k'a ko kɛ fo ka wasa sɔrɔ a la o k'ulu dun tun bɛ fɛ ka i k'a dɔn wuli ka jɔ min kɛ ko n'olu kun y'u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ Minakotɔ Sall i k'a dɔn i ka Minakotɔ 2022 san ale ni i k'a dɔn u ka damandakɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen kun bɛna jɛ ka baara kɛ wa nin kun bɛna baara kɛ a nafa belebele o bɛ se Mali ma nka n'a dira i k'a dɔn dicogo dɔ la ni maa si dɔw ma ayiwa ko jiri min n'an b'o ɲini k'o tɛna se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ olu dun ta kun ye jiri kundanlajan ye san caman fana kɔnɔna la nka olu sigilen don ka kiri kuncɛli kɔnɔ Seydou fana ni y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Les Échos kɔnɔ u ka bidon bɔli don Kɔrɔmɔrɔ an bɛ taa jɔ a la fɔlɔ walima Kɔnte nin kibaruya kelen na min bɛ tali kɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jugujukɔrɔ nafolo i k'a dɔn olu fana kɛn bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ko le permis de Minakoto quand le ministre Lamine Seydou Traoré déjoue un complot contre l'État malien k'an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn k'a ka kan an ka hakililajigin kɛ kabini waati min na min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛma n'o bɛ bandaw kofɔ o kuma ale bɛ na i k'a dɔn i k'ale donni min na ani vérificateur général la i k'a dɔn olu fana ka sɛgɛsɛgɛw fo ka se min n'o bɛ tali kɛ hakililajiginna laɲiniw ye mun ye o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen kule k'a ye k'a fɔ ko yuruguyurugu b'an ka jamana kɔnɔ nka bolonkɛnden ɲɛsinnen don min ma o de ye k'a fɔ k'anw ka sanu Kɔrɔmɔrɔ o kuma na ko i k'a dɔn k'a fɔ kɔfɛmɔɔw olu de b'a bɔ k'a k'u sago ye wa ko jamana i k'a dɔn ko anw tɛ nafa sɔrɔ a la o kuma na ko ka bɛn n'o hakilina ye a n'o wuli ka jɔ ye minisiri min ɲɛsinnen don an ka jugujukɔrɔ nafolo o ɲɛnabɔli ma ani k'a dɔn k'a fɔ jiko ni kuran n'a bɛ Lamini Seydou ni ka ale kofɔ i k'a dɔn ko nin waati laban in na kunnafoniya dɔw olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw la sɔrɔ ani kunnafonidi sɛbɛn dɔw i k'a dɔn ko olu y'a kanu ni ka bɔ ka jɛya ka o di Badiriba kɔni ka fɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ minisiri n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn Lamini Seydou la k'a n'a ka jamakulu kalen k'a ye walasa min bɛ tali kɛ jamana i k'a dɔn a sanu ko k'a kuma sɛbɛkɔrɔ cayalen don maa o maa ma wuli k'a fɔ ko jamana sanu i k'a dɔn ko maa wɛrɛw de b'a tɔnɔ bɔ wa k'anw ka jamanaden tɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a nafa o la walasa ka dansigi o la walasa k'a ko kɛ ni sariyaw ye ani i k'a dɔn k'a fɔ ka bɛn ni jamana yɛrɛ ka sariya kisɛw ye i k'a dɔn k'a ye sɛbɛnw ni i k'a dɔn o kunnafoniya di a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ minisiri min ɲɛsinnen don an ka jugujukɔrɔ nafolo ɲɛnabɔli ma kuranko ani jiko Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn ko nin waati laban in na k'u kɛlen don ne ka i k'a dɔn jalaki ɲɛsin a ma k'a fɔ k'a kɛn bɛ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Minakoto Sall min k'a fɔ Minakoto permis ni ka o kumana ko ka o kumaniya i k'a dɔn kulu dɔ ma n'a bɛ bitugɔli dɔ ni ka o kofɔ Badiriba ko o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ minisiriso yɛrɛ ye k'u y'a kanu u ka bɔ ka jɛya ni ka ɲɛfɔliw kɛ ko gouvernement n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ka tɛmɛ minisiriso fɛ o kuma ko min bɛ tali kɛ Bitikoto Sall n k'a fɔ Bitigɔli o kumana ko olu wulila ni ka laɲini dɔw ni ka o kɛ o kumana k'a bɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana sariyakisɛw ni ka aw la ko fɔ min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ la n'o bɛ société ingénierie informatique exploitation minière ni ka o ko fɔ o kumana ko a bilala olu ka minɛ kɔnɔna na Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a ka kan hakililajigi de ka kɛ min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ min ni o y'a sanu ko kunkan o kibaruya ye a fɔ ma ko code minier k'a daminɛ san 1991 ni ka n'a bila san 1999 ko a kun ɲininen don walima sariya kun kɛn bɛ k'a fɔ a fɔ ma ko permis de recherche n'o bɛ tali kɛ ɲinini na i k'a dɔn san saba de kun bɛ di i k'a dɔn k'a fɔ sociétéw ma wa u bɛ se k'a lakuraya siɲɛ 2 i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna na o kumana kalo kɔnɔ n k'a fɔ o kɔnɔna na a b'i n'a fɔ kumana san 9 bonyanko nka ko ka bɛn ni sariyakisɛw bayɛlɛmali ye san 2012 code minier min ni o bɛ yen Kɔrɔmɔrɔ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a bɔ san 3 la k'a kɛra san 7 bonyanko ye o b'a yira k'a fɔ san 3 o san 3 i k'a dɔn aw bɛ se ka i k'a dɔn code n k'a fɔ aw ka laɲini ni k'a kurakuraya n'aw ka recherche ma ban walima san 2 wɛrɛ ka fara o kan san 3 san 2 san 2 o ye san 7 ye k'o kumana ko code min ni o ye 2012 ta ye o kɛn bɛ k'o sɛbɛn ni ka o latigɛ ni ka i k'a dɔn ka labɛn bɛ sabati o la ka laban tuguni min bɛ ɲinini ko fɔ Kɔrɔmɔrɔ n'o ye recherche ye n'o san kofɔlen n'olu ma wasa bɔ o kumana ko ka bɛn ni minisiriso min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo olu ka i k'a dɔn sebaya kɔnɔna n'u ka jateminɛ ye u bɛ se ka san 1 wɛrɛ fara o kan k'o y'a sariyakisɛ ye nka k'u bɛ hakililajigin kɛ ko conformément à l'article 38 n'o ye i k'a dɔn sariyakisɛ 38 n'a ye A4 ani code minier san 2012 minisiri min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafolo o kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma i k'a dɔn k'a bɛ se ka kalo 12 minisiriso bɛ se ka o di aw ma i k'a dɔn aw ka sɛgɛsɛgɛli baaraw olu ka se ka laban o kumana k'an bɛ waati min ko sisan nka min bɛ tali kɛ nin sariyakisɛ la Kɔrɔmɔrɔ o kumana ko jatukɛbaw min ye a minɛ
minɛ ni k'a ye k'a fɔ bayɛlɛma minnu bɛ a kɔnɔna na o de y'a to code minier i k'a dɔn k'a fɔ a jɔsen 34 article 38 A4 code minier san 2012 o kumana ko sariya kisɛ y'a jɛya k'a fɔ ko o ɲinini i k'a dɔn k'a fɔ san kelen wɛrɛ min yana fara a kan a mana kɛ cogo o cogo n'aw ma se ka i k'a dɔn jaabi jɔnjɔn di u la o kumana ko a fɔ ma k'aw ka permis ko ça devient caduc o ye jamana sariya ka fɔ ye o kuma ko jamana sariya kelen ka fɔ la o kumana yirala k'a fɔ gɛlɛya dɔ b'a baara la o de y'a to i k'a dɔn code minier dɔ i k'a dɔn nun donna san 2019 o san 2019 septembre kalo tile 27 san 2000 ani i k'a dɔn 19 a jɛya k'a fɔ ko san 9 de bɛ di i k'a dɔn permis ma ɲinini ka kɛ ni ka bɔ ni jaabiw ye k'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ in a bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ labɛn sanu bɛ se ka lasɔrɔ a kɔnɔ jamanadenw bɛ se k'u ka i k'a dɔn tɔnɔ sɔrɔ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen latigɛlen don ani k'a dɔn a labɛnnen don a kɔnɔna na o kuma k'o kunnafoniya n'o kibaruya k'o bɛɛ lajɛlen bɛ sariya kisɛ kɔnɔ n'a bɛ code minier k'a dɔn k'a fɔ 2019 ko fɔ le 27 septembre 2019 min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ san 9 k'o kibaruya ni ka o di i k'a dɔn minisiriso min n'o ɲɛsinnen dugujukɔrɔ nafolo la o ko ka bɛn ni i k'a dɔn article 205 A1 ani A4 o disposition olu bɛɛ lajɛlen code minier kɔnɔna na san 2019 k'o prorogation mana kɛ cogo o cogo kɔrɔmɔrɔ ko de bi bɛn i k'a dɔn san 9 in kɔnɔna na fadiri b'a ka fɔ la n'o ye sɛbɛn kɔnɔ ko ye ko article 205 ni i k'a dɔn k'a fɔ A1 ko i n'a fɔ tubabukan na les titres miniers et les autorisations en cours de validité avant la date d'entrée en vigueur du présent code demeurent valables pour leur durée restant à courir et pour les substances pour lesquelles ils ont été délivrés. O kuma ko ni sariya kisɛ in i k'a dɔn ko i n'a fɔ ko ka bɛn ni sariya kisɛ ta kuma ye o kumana ko a baara ninnu n'o bɛ tali kɛ minnu ta bɛ sen na a bɛ to sen na i k'a dɔn ka bɛn ni i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni i k'a dɔn laɲiniw ye ko dɔnbaa jɔnjɔn olu ka minɛ kɔnɔna na o kumana k'an bɛ waati min na ko sisan min bɛ tali kɛ n k'a fɔ min ni o ye hakililajiginna bitigɔli o ko olu kun y'a kanu ni ka i k'a dɔn k'a fɔ ka sariya ninnu dɔw bɛ yen ko olu kɔni terege u sen na o ko dun bɛna kɛ gɛlɛyaba ye sabu jamanaden bɛɛ kule kan ni k'a dɔn kasi k'a ye min ye o ye Mali sanu a bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ bɔ nka nafa bɔbaa baw ye k'a dɔn k'a fɔ bɔbaw ani k'a dɔn kɔkan jamana o ye o kumana ko n'i y'a ta k'a jateminɛ minisiriso u ko n'i ye hakililajigin kɛ k'a fɔ société min n'o bɛ bitikoli yɛrɛ kofɔ o kuma ko olu ma i k'a dɔn ɲinini kɛ ni sariya ye wa o t'u yɛrɛ ye o sariya kisɛ o kɔnɔna na o de y'a to kumana ko n'u i k'a dɔn kɔrɔfɔkan minnu bɛ ka di n'o ye société min ne yɛrɛ tun y'a ɲini b'a ye o de ye société ingénierie informatique exploitation minière n'o ye SDM ni ka o kofɔ o kumana olu y'o ka kibaruyaw n'u ka kunnafoniyaw de lasɔrɔ min ni bitigɔli tɛ kelen ye nka ko ka bɛn ni sariya yɛrɛ ka ye ani k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn jamana sariya kisɛw ka labatoli o kumana ko gɛlɛya bɛ i n'a fɔ hakililajiginna n'i y'a ta k'a jateminɛ o kumana min bɛ tali kɛ ɲagamini kɔnɔna o bɛ n'a fɔ bariga gold ani bitigɔli olu kow ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ majigɛba b'a kow la kosɛbɛ o de y'a to ko sariya kisɛ dɔw bɛ yen o kumana ko o kɔfɔli ani k'a dɔn k'a fɔ k'o terege sen na o de y'a to minisiriso n'o ye Lamini Seydou Traoré a n'a ka jamakulu k'olu ye u jɔyɔrɔ la ka sariya kisɛw bɔ k'a da ani k'a dɔn k'a fɔ ko jamana jugujɔrɔ nafolo n'a bɛ bɔ a bɛ bɔ ni jamana sariya kisɛw ye i n'a fɔ ko article 32 ordonnance n'o ye 2019-022 min ne a tɛgɛnɔbilala septembre kalo tile 27 san 2000 ani k'a dɔn 19 o ko o sariya kisɛ kɔnɔna na maa minnu n'olu b'i k'a dɔn k'a fɔ laɲiniw kɛ u ka kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min n'a bɛ sariya kisɛ ko ni ka o kofɔ o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi o kumana min n'o bɛ tali kɛ nin wale min filɛ k'a fɔ ko Menagoto o kumana ko a jɛna i k'a dɔn kulu dɔ la k'a ma jɛ kulu la dɛ a b'i ka taama sariya kɔnɔ a b'i ka bila jamanadenw ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ kɛcogo min na kɔrɔmɔrɔ ko baara in bɛ ka bila o minɛn de kɔnɔna na k'a jaabi dɔ ye i n'a fɔ Cour suprême olu ye région mun kɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin i k'a dɔn kulu dɔw ka laɲini o la o kumana ko o bɛ i k'a dɔn sariya kofɔ de kofɔ a bɛ sariya sɔsɔli ni ka o de kofɔ ko k'a sɔrɔ waati la waati min na jamanaden fɛn o fɛn maa wuli o bɛɛ lajɛlen bɛ kule k'a fɔ Mali sanuw bɛ ka bɔ Mali sanu bɔlen kɔnɔna na malidenw t'a tɔnɔ sɔrɔ o kuma ko minisiri min n'o ye Lamini Seydou Traoré a n'a ka jamakulu k'u b'u u jɔyɔrɔ la wa u jɔlen don u jɔyɔrɔ la i k'a dɔn ko jamana dugujukɔrɔ nafolo a bɛ labɔ tiɲɛ don nka a bɛ bɔ ni sariyaw ni sariya kisɛ minnu ye kɔrɔmɔrɔ k'olu tɛ se ka terege sen na olu tɛna se ka i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn ye fɛn min n'a bɛna lagosi nka ko kumana ko jatiw ye min ye o de ye k'a fɔ dɔw fana kɛn bɛ k'u yɛrɛ ye nin minɛn kɔnɔ ka tɔgɔ
tiɲɛ ta ka ɲɛsin jamana ma jamana minisiriso ma walima ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ jamana minisiriso ma ɲɛmaa ma n'o bi k'a dɔn Lamini Seydou Traoré ni ka o kofɔ o kuma ko waati sera u ka bɔ ka kibaruya ni kunnafoniya ka jɛya k'a fɔ nin wale min na a kunnafoni n'a kibaruyaw bi senna k'a fɔ tɔgɔ tiɲɛ ka ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ minisiriso ma walima ka ɲɛsin minisiri ma k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛkumu kɛlɛ ye walima sɔrɔ ɲini ni kɛlɛ ye ko k'a sɔrɔ jamana sariyaw de bɛna sɔsɔ ko o tɛna se ka kɛ ka olu to i k'a dɔn k'a fɔ a département maa ɲɛmaaya o la min ni o bɛ tali kɛ minisiriso olu fana y'a kanu u ka bɔ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen ani k'a dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔ min ni k'a dɔn kulu wɛrɛ min n'olu b'a fɛ ka kɛ n'olu b'a fɛ ka a lasɔrɔ ni sɔrɔ nɔgɔnin ye k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na o ko baara ti bɛɛ ko sariya kisɛw u ye o de y'a to u ye hakililajigin kɛ ka wele bila jamanadenw bɛɛ ma bɛɛ ka taa code minier la n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn septembre kalo tile 27 san 2019 a code minier ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ a ordonnance yɛrɛ o ye 2019-022 min bɛ a dantigɛ ani k'a bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ k'a fɔ ko mena koto ko minisiri ni maa ka bɛnkan don minisiri ni maa ka bɛnkan tɛ i n'a fɔ correspondance a fɔ cogo min na o de ye k'a fɔ k'a bi jɛya n'i bi bɔ a ka bɔ ni sariya ye nka a ti bɛn tuguni dɔw ka nin k'a dɔn jamana walima cakɛda wɛrɛw n'o ye diɲɛ jamana wɛrɛw ye ka nin k'a dɔn k'a fɔ jamana sanu ni k'a bɔ k'a k'u sago ye k'a sɔrɔ jamana t'i ta sɔrɔ jamanadenw t'u ta sɔrɔ o kumana ko jamana ɲɛmaw n'o ye furancɛ fanga ye a maa ɲɛma yɛrɛ kalinkan ye mun ye ko l'or du Mali brillera pour les Maliens k'an b'o dan k'a dilan k'an bɛ don minɛ Ala k'a kɛ o ye amina yàlla o kuma tɛ nin ye jamanadenw yɛrɛ ka ta n'u bila dɔn sa kɛ o jamanadenw yɛrɛ k'u ta n'u bila dɔn o tɛ kuma kɔni ye nin ye nka furancɛ fanga don n'ale y'a ju tigɛ k'a bila ta ka taa ni maa min fɔra ale ko n'o ye kɔrɔbɔrɔ ni gɛlɛmanba t'a la c'est à dire nin n'a ɲɔgɔnna ni bɛɛ y'i ta fɔ n'a taara sariya ɲɛkɔrɔ sariya kisɛ minnu gɛn bɛ k'a perepere latigɛ o jɛlen olu n'a dantigɛ o a kun ye minnu bɛ n'a bɔ u b'a bɔ tinɔ dɔ kama a bɛ bɔ anw de ye an fana bɛ tinɔ dɔ sɔrɔ n'a bɛɛ bɛ kɛ sariya kɔnɔ gɛlɛman t'a la dɛ an fura dama ma don a ko in hinɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ nka minisiri ninnu kuma man d'u ye ka kɔrɔ nka n'a ma kɛ ta o tɛ kuma o nin de ka ɲi u ka to ka kuma ɲɛfɔli ka kuma jamanadenw yɛrɛ bɛ faamuyali jalaki kɛyɔrɔ a bɛ nɔgɔya ni Ala ka jɛ an ka taa sugu la bisimila an ka taa a ko sifilɛ café Niger aya café Niger a ka fisa maa kama sisan kɔni on peut siroter sinon sunkalo waati i b'a boîte sigilen filɛ f'i b'i ɲi ɲimi yɔrɔ min jogo t'a la o ni hali n'a ka di ye a tɛ ku i la sinon wali ni ma su tɛ yɛlɛ n'a ye ayi sinon e ko i su tɛ sun ka caya o n'a kun tɛ sɔn ka yɛlɛ n'a ye dɛ a ko kɛnɛya tigilamɔgɔ ko ale kana farati sun na dɛ a ko ten baasi tɛ o kɛnɛya tigɛ a y'a ta in datigɛ kɛnɛya tigɛ awɔ Tati Kulubali k'an ka ji dɔɔni min ko ayi an b'a café Niger de dɔɔni min mais an b'a bɛɛ panna sew ji bɛ min café bɛ min an bɛ ji dɔɔni min ka café dɔɔni n'Ala sɔnna o ma k'an y'a ka kuma mɛn kuma mugu a tɛ taa ji min kɔ dɛ a tɛ taa ji min kɔ dɛ kuma ka ca dɛ kuma mugu tɛ taa ji min kɔ Sebu Kulubali ani procureur Mamadu Kasonge an b'u fana f'u ka bureau ba kɔnɔ ni waati in na Kɔrɔmuru k'a Kasonge bisimila an bɛ Sayibu Kulubali an b'a yɛrɛ fɔ k'a Kulubali a kamalen a senda ka teli ayi cɛsi kun t'a sɔrɔ boli la an denmisɛnnin ma dimi min yɛrɛ bɛ na o ye hali sini ma sisan kɔni n bɛ sɔn k'a daminɛ kɔrɔ a kun tɛ babugu ni cɛ a sen na a kun b'a kɛ aw ɲɛnama de a kun bɛ babugu ni de cɛ a sen na aw ɲɛnama an b'a fɔ aw ma kɔn ka sɔn min o n'o tɛ a kun b'a bɛlɛn de yɔrɔ a bɛ babugu ni de cɛ a sen na o kuma ka secrétaire fana fo ale kun jajɔlen ba tɛ dɛ bolikɛlaba caman bɛ yen bolikɛlaba caman bɛ yen du fana ɲɛ b'a la cɛsi kun tɛ se ni n'a bɔra ne yɛrɛ kunna maa si a ka dɔgɔ min sera k'a tɔ da dɛ a ta kun tɛ sira ye a ta kun ye sentigɛdiya yɛrɛ a ta ye ni ka kɛnɛ babugu ni nɔ don babugu ni nɔ don n'o tɛ Yusu ta kun ye siran sentigɛdiya de ye kati kɔsɔ Yusu ka bulonda tun bɛ a kun ye so kɔfɛ kogonin dɔ kari yɔrɔnin dɔ kari k'o fana kɛ ni ekɔli jiginna dɔrɔn c'est tout congé datɔ k'o fana kɛ dani ye kɔsɔ bɛɛ bɛ bulonda kelen de dɔn ni lɔgɔli jiginna k'a ye Yusuni bɛɛ a ye Yusuni bɛɛ mɔsiw la Yusuni a y'a bɛɛ purut a bɛ kɛnɛ minɛ haraba o bɛ boli ka t'u jɔ a ɲɛ bulonda la a bɛ se ka taa don kogonin karilen yɔrɔ a bɛ taa don kogonin karilen yɔrɔ fɛ a tun bɛ i ko Messi o kumana Yusu an b'a fɔ nin sira in na a yɛrɛ balimamuso dɔ ko Ala y'o fana miniji dɔgɔya ni Ala ka jɛ o janaja kan ka kɛ
ke i ka dɔ o cɛla la lafiyabugu bi ka dɔ madame Keita do an gɛ do kɛ ani banbatɔ bɛɛ lajɛlen ko ala k'u dayɔrɔ nɛma a yɛrɛ baden terikɛ fana awɔ ala bi hakili la ale fana an bi dugawu k'a ye ko ten ko a fana ala y'a fana minɛ ji dɔgɔya nin de diɲɛ nin de ye o nin de ye jɔnni bɛ fɛn fɛn la bɛɛ kunfɛ ko awɔ janjo Musa an sigi kun ye kunnafoni min ko an b'a kara kuru kan annonceur ale talen don n'an ye dugujɛ tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ o bɛ cogo min Dadɔ Kamara Yisu Wolowolo fam a tɛ tɛmɛ i k'a dɔn ko la ko k'a ka dɔgɔ sabu olu ɲɛ ti jɔ ko la nka i b'a sɔrɔ maaw ɲɛ bɛ pa ko caman kunna u bɛ kɔn k'a fɔ yan'a a kaw ka kɛ k'an kan lamɛn o kumana ko munna k'a ti fɔ a ka kan ka fɔ ko munna k'a ti fɔ an ka i k'a dɔn siraba min bɛ ka dilan bi n'a siraba ko kun kɛra bɛɛ lajɛlen kule k'an ye ka bɔ Falajɛ ka taa Ɲamana janjo Masa i b'a ye k'a fɔ ko siraba in bɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ dɔgɔfiyɛ sigiyɔrɔ ye dɔgɔfiyɛw bɛ ka sigi sira in kɛrɛw la ka taa sira yɛrɛ ma ban fɔlɔ Dadɔ Kamara a haminani nin ko ye hami kun fana b'a la a ko Mali la yan nɔ ko ayi k'a a tɛ se hali ko gɛlɛn tɛ i bɛ se ka kow kɛ ten k'a dɔn yɛrɛsagokɛ la a tɛ kɛ sariya kɔnɔ n'a y'i ja i b'i sigi yɔrɔ min ma n'i ja nin fa in a bɛɛ ye n kelen da ye ko Mali taabolo de ye nin ye wa a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bosonnen ɲɛna maa si t'a don jate la fo n'a degun sera an ma don min na ko o ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye ko sugu de bɛ ka sigi i k'a dɔn siradala sira min yɛrɛ dilanni ma ban fɔlɔ siraba min ni a bɛ ka dilan ka bɔ Falajɛ ka taa Ɲamana sira in tun ye maaw ka kalifa tɔɔrɔ kosɛbɛ o dilanni bɛ senna bi i b'a ye k'a fɔ baaraw yɛrɛ ma ban baaraw bɛ senna cogo min i k'a dɔn ko maaw fana bɛ ka i k'a dɔn sigi o cogo la sirada kɛrɛfɛlaw la feerekɛlaw bɛ ka n'u sigi dɔɔni dɔɔni bɛɛ n'i ka feerefɛn o kumana u bɛ ka n'u sigi dɔɔni dɔɔni wa u bɛ ka i k'a dɔn sigi min daminɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka a ko labɛn i k'a dɔn i n'a fɔ u nan bɛ waati kuntalajan sigi kama ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn a jama bɛ ka caya diɲɛ don o don dugu mana jɛ i na julakura sigilen sirada in na diɲɛ don o don dɔ bɛ ko ka fara a ko kan ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ k'u hakili b'a la k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn u sigi tɛntɛrɛ daminɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o kumana k'an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko nin sira in t'a ka segin k'a fana bɛna kɛ sen nɔ kunbere nɔ ye don dɔ dɛ sira banbali o kumana ko fɛn min i ka dɔn hali n'a y'a sɔrɔ mansinbaw olu bɛ munumunu salo la yɔrɔ dɔw labɛnbali tolen don hali bi u b'olu labɛnni baaraw la ni gɔngɔnba min bɛ wuli sirada in na ka taa se i ka dɔn maaw bɛ jɔgɔ ɲɔgɔn kan fɔ k'u ɲɔkurun sɔɔri ko embouteillage o damanda min bɛ sira in na o de man kan maa yamaruya i ka sigi sira in da kɛrɛfɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma ban dilan na ko nka k'o kɛn bɛ dɔgɔfiyɛ ye ka ban cɛ ni muso minnu t'an b'u sigi n'u ka feerefɛnw ye ayi ko nin si tɛ olu tɔɔrɔ gɔngɔn kana da wuli ma dɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ embouteillage kana da kɛli ma dɛ olu kɔni bɛ ɲɛ bɛ fɛn min na o y'u ka sanni feere o feerekɛ minɛnw ye ani k'a dɔn client ko u ɲɛ b'o dɔrɔn de la o kumana k'u fana kunkolo ka gɛlɛn wa u kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ka n'u sigi ten k'a sɔrɔ yamaruya ma di i ma sira da kɛrɛfɛ sira min yɛrɛ banbali don fɔlɔ mansinbaw bɛ munumunu na aw fana bɛ munumunu na o tɛ sa bɛ dugu ma sen bɛ dugu ma ye aw ma kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma dɛ o kumana an bɛ nin dabolo min na Dadɔ Kamara ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko ni maa ɲɛmaw ani siraba a ko ɲɛnabɔlaw ma dan sigi nin na joona yan'a ko ka taa ka dan kɛ ko nin sigili banbali min daminɛtɔ filɛ ko dɔgɔfiyɛ de sigitɔ filɛ siraba in da la k'a sɔrɔ siraba in yɛrɛ ma kɛ siraba bannen ye fɔlɔ a baaraw bɛ sen na k'a b'an hakili jigin arayida ni dabanaani cɛ la Dadɔ Kamara ale bɔlen kɔ ye i b'a ye k'a fɔ Aminata Sanogo ale fana taara n'an ye o sira kofɔlen in na i k'a dɔn ko seli tɛmɛnen ko janjo Masa ko min ye boulevard min bɛ n'a bɛ fɔ ko boulevard du peuple jama tɔgɔla siraba k'o kɛn bɛ don o bɛɛ de kɛn bɛ ɲamansunugun ye o bɛɛ de kɛn bɛ maa minnu nan'u sigi ka seli feerew kɛ k'a sɔrɔ hali sariya yamaruya t'u bolo k'olu de taara k'u ka nɔgɔjugu tonnen to nin yɔrɔ kofɔlen in na Dadɔ ka fɔ tɛ wa Dadɔ siranna min ɲɛ k'a kana na kɛ dabanaani ni i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in ye a bɛ juguya n'o ye koyi arayida ni dabanaani cɛ ye min y'an taalen min filɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ don o don i k'a dɔn malidenw olu ka latigɛ de bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ ka taa fɛ diɲɛ don o don seli min tɛmɛna n'o ye sunkalo seli ye i k'a dɔn siraba min bɛ yen n'o ye square passerie lunba ye o k'a dɔn a tɔgɔ da an bɛ jamanadenw na a dɔ la ko min ye dɔw ko place kɔrɔ ko n'i y'o sira taamali daminɛ bi a dɔ la i k'a dɔn ko maɲumako dan don k'a sabu kɛ ɲama bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ feerekɛla minnu nana seli feere dɔrɔn na olu tilalen kɔ u y'u ka buruburu sɔrɔ o kumana olu y'u kɔ
do ka nyamanto na ye kata ko to ino i b'a ye k'a fɔ mana foroko karton kɔrɔw ani ka do dumuni tɔw nin bɛɛ de serede do ni yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ ka taa ka segi gɛlɛya fɔ k'a fɔ a to ten o kumana k'an k'a jira k'a fɔ ko sira in ɲɛ taa ka segin de ye sira fila don ko kelen dilan bɛ kɛrɛnkɛrɛnyala sotaramatigiw olu kama a tɔ anw bɛ jɛ o la o kumana ko ala ni i k'a dɔn sotaramatigiw ye degun sɔrɔ u ka sira la k'a sabu kɛ ɲama ye seli tɛmɛnen kɔ olu wajibiyara k'u ka sira bila ka na fara jamakulu tɔ kan sira tɔ kelen kan o kumana ko sigibaa minnu bɛ yen n'u tɛ sariya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta dɛ ko meri yɛrɛ dɛ ko de bɛ galabu don ninnu na u ka sigi ko sabu n'u nana ni feere ninnu kama meri yɛrɛ bɛ wusuku tigɛ k'a bila o kun ani sagalew u b'o sara aw b'a dɔn u sigi tɛ sariya kɔnɔ o ko de b'u fana galabu kɛnɛya sigili fɛ n'i y'i ka buruburu bɔ ka ban i b'i sago n'o dugɔ kɛ dɛ ni jakuma y'a kɛ nɔnɔ sa a b'a dasi don a la dɛ o kumana k'u fana bɛ taa k'u ka nɔgɔjugu tonnen to yen o baaraw bannen kɔ o kumana o baara bɛ wajibiya jɔn kan o ye meri yɛrɛ ye o ko min ye bama maaw ye ko agent bama olu fana bɛ tile ka wari minɛ ni misiginɛ ninnu na yen nɔ o kumana jɔn bɛ jɔn bɔ bolo la o kumana ko min ye k'a dɔn jamana ale de welelen don Vari o ka baarakɛta de ye nin ye ko Vari yɛrɛ dɛsɛra yɔrɔ ɲamanko la k'a sɔrɔ sunkalo tɛ o janko selifeere nana fara o kan o kumana ko taamalaw k'u wajibiyalen don ka sira in ye k'a to yen ɲaman bolo ka sira wɛrɛw bɔ an bɛ don min na i ko bi a bɛna taa Sanogo nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an ye nin bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon bolo nin de ye Bamakɔ ye la capitale Bamako la capitale Mali faba Koromoro waati bi ka kurunsa o n'a ta bɛɛ lajɛlen min bi tali kɛ k'a dɔn gɛlɛyaba dɔ la k'a dɔn k'o fana bɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jamana minɛnbaw ani k'a dɔn sira ko olu ɲɛnabɔli la min n'o bɛ tali kɛ sugu dɔw la k'o dicogo ma ɲɛ o kunnafoni dibaa kɛra Isa Sinayogo ye o kumana indépendant olu y'a ko sɛbɛkɔrɔ fasiri ko k'a bɛ taa miliyari sigiyɔrɔma 440 ani miliyɔn 400 ɲaari Koromoro ko o kɔni kɛra sugu fiyɛ 3 ye sugu fiyɛ saba min n'a kɛcogo ma ɲɛ fiyewu n'a ma kɛ sariya kɔnɔna i k'a dɔn sira min n'a bɛ bɔ i k'a dɔn Kayi ni ka taa Sandɛrɛ Koromoro ko k'a dɔn kilomɛtiri 135 o kumana ko o kilomɛtiri 135 ko sugu dicogo ma ɲɛ k'a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ miliyari 85 la sira filanan min fana bɛ yen o de ye Joro ni Banankɔrɔ ye i k'a dɔn kilomɛtiri 45 o kumana ko miliyari 200 ani k'a dɔn miliyɔn 798 ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a sabanan ye Koromoro ko de hakililajiginɛ Seware ani Mopti o kuma kilomɛtiri 5 fana kan a fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen la k'o fana sefa wari k'o b'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 32 Bunyango la nin syndicaliste min na i k'a dɔn a bɛ Isa Sinayogo kofɔ a ko k'olu ka minisiriso n'o ye minɛnko ani k'a dɔn k'a fɔ siraba taa ni ka segin minisiriso k'u kɛn bɛ ka nin sugu minnu di k'a ma di sariya kɔnɔ a ma i k'a dɔn k'a fɔ bila sariya kɔnɔ wa ko don n'a nataw la olu laban bɛ k'a dɔn k'a fɔ damakasi sɛbɛn sɔrɔ ni ka bila nin ko in da la ko a sabu kɛ mun ye olu yɛrɛ b'u ka hakɛ ɲini Koromoro i k'a dɔn ko miliyari 2 Bunyango dɔrɔn ko miliyari 140 Bunyango ani miliyɔn 400 olu citɔ filɛ waraku la sabu ko jɔ dicogo k'a ma ɲɛ 3 projets routiers d'un coût de 140 milliards nouveau scandale dans la gestion des marchés publics miliyari ka di Maliden da sa miliyari ka di Maliden da waati koron kama kɔnɔ ko de ko Buatukaw fana olu kun ye sira tigɛ i k'a dɔn réorganisation administrative ko la n'a bɛ bɔbɔw ko fɔ wala ko Buatu o kuma ko u kɔni bɔra ne ka sira tigɛ a sababu kɛ mun ye Koromoro k'u ka duguba 2 bɛ yen Fangaso ani Manjakuyi Koromoro ko ma ko sigi min kɛra san 2018 k'a kun yɛrɛla k'a fɔ Fangaso ni Manjakuyi olu bɛna k'u damana cercle ye o kumana k'a kun ti dɔwɛrɛ ye ko walasa marabaw ka gɛrɛ maradenw na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sécurité n'o ye an ka wolomatiri tabaw olu ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko yɔrɔw do dugubaw do jama bɛ yen mɔgɔw bɛ yen magoɲɔrɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ bɛ lasɔrɔ a kɔnɔ nka k'u balila min na kunnafoniya ni kibaruya min lasɔrɔ o kuma ko pan kɛra Fangaso ani Manjakuyi kunna o kɛra ko min bɛ tali kɛ Buatulakaw la n'o bɛ k'a dɔn Tomiyamara kofɔ i k'a dɔn k'a jamakulu bɛɛ bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka siraba min n'o bɛ taa Moti n'o y'u ka karifuru kofɔ ni k'o tigɛ k'a daminɛ kabi 6 heures ka taa bila fɔ 14 heures k'u ka nisɔngoya yira ka wele bila jamanadenw ma ani jamana marabaw ma o kumana ko Buaw tɛ wuli ka caya nka ko nin kelen ni na u tɛ se ka nin filɛ dɛ u ko nin kelen ni wa dun u sɛbɛ dɔnnen don
o kuma ko ka sababu mun ko ni maa min yɛrɛ bi jateminɛ kɛ ko bɛnɛna manja kuyi fanga so mafunɛ ko nun bɛɛ lajɛlen insécurité bi kɛ k'a kun ti dɔwɛrɛ ko ni marabolo ma caya i k'a dɔn yɔrɔ kofɔlen na la min bi tali kɛ lakanabaa olu la se ka yen lasɔrɔ wa o kuma na ko u kɔni bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ maa min bɔra k'o kunbɛn o ye Seyidu Tarawele o ka préfet ka dangan kɔrɔmɔrɔ o kuma na o y'a yira k'a fɔ kibaruya ni kunnafoniya u b'a lase i k'a dɔn k'a fɔ a lase yɔrɔ la ka bɛn ni i k'a dɔn u ka laɲiniw ye min ye buwatuw ye buwaw n'a sera a lase yɔrɔ la a sera maa minnu ma u fana ka baara in kɛ ni hakili n'o tɛ ni découpage organisation administrative ni i y'a fɔ ka caya dɛ Allahu akbar i y'a fɔ ka caya Janjo n'u dun ko k'u b'a bɛɛ dɔn ayiwa baasi tɛ maa min ko n b'a bɛɛ dɔn n b'a bɛɛ kɛ i b'a bɛɛ tiɲɛ Ala ka koɲɛ nɔgɔya e b'a bɛɛ dɔn e b'a bɛɛ kɛ e de b'a bɛɛ tiɲɛ jamana in kɔnɔ n'u ye fɛn fɛn daminɛ b'a ye k'u to n'u sɛgɛnna u b'a dabila awɔ ni Ala sɔnna a ma a dɔw dabilali a tɛ dabila i yɛrɛ kɔ dɛ awɔ a tɛ dabila i yɛrɛ kɔ dɛ maa de bɛ jɔ tuni dɔ la i siri fu bɛ bɔ a la siga t'a la jinin dɔ bɛ yen i bɛ jɔ a la i bɛ to a jinin na ɲuguɲugu bɛ na ni ɲagaɲaga an bɛ nin fɔ kuma bɛɛ ok waati de korona kɔsɔn ko ne kɔrɔmɔrɔ ko M5RFP ko lala dɔw la k'a dɔw u bɛ sɔn ka don gouvernement na i n'a fɔ Edito y'a fɔ cogo min na k'u laban na don gouvernement na dagi ka ci ka yɛrɛ kɛ seru k'u ka don fana kɔrɔmɔrɔ ko bɛ sɔn ka u bɛ sɔn k'u ka yetaw ko bɛ se ka bayɛlɛma la natu bolo kɔntɛ ko espoir jigiya kura n'o ye Hussein Amion Gindo ye olu kɔni ye ka faveur di ka ban olu n'u yɛrɛ ye gouvernement na n'u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la i bɛ bɛɛ ye nin na yan i bɛ bɛɛ y'a la un gouvernement de tout le monde un gouvernement de Mali bɛɛ mais min f'i ɲɛna ne yɛrɛ tɛ se ka kala turu maliden ka kumakan fɔ ko n k'i wale i ka wale ye wallahi kala tɛ turu maa si kan bilen an ka nin ko in to an ka nin to Ala bolo awɔ an ka nin to Ala bolo n'o tɛ Ala n'a kira a ko ka ca dɛ baasi tɛ an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin fanga kana na k'u datigɛ k'u bila an da la ka taa quoi découpage min filɛ nin ye u ka nin ko ɲɛnabɔ ye n'a ka ban n'u taara ka nin gulonnen to a bɛ segin a cogo kɔrɔ la o ye kelen ye minisiri Seyidu min ye Lamini Seyidu Tarawele tɛ wa n bɛ min fɔ a ye a ye baara min datigɛ a n'a y'a fɔ cogo min n'o de don hakika ɲɛma o kumana hali n'a taara maa min bɛ fɔ a kɔ o ka baara in kɛ ni jamanadenw ka hinɛ bayɛlɛmali ba in yɛrɛ o ko fanga kɔrɔ mana taa ka ban kura mana na o ko k'o ka latigɛ kɛta bɛɛ juguman ye o tɛ maga o la yɛrɛ bilen k'a sɔrɔ ɲumanw b'u la donc la continuité administrative maaw ma gɛrɛ olu la k'e kana gɛrɛ ale la maa dun ka hɛrɛ b'i baro kɛ ɲɔgɔn yɛrɛ nɛn ka kuma dɔw la nka Maliko la kɔnɔko kɔnɔko de b'an sɛgɛn Ala k'an bɛɛ sababa ma n'Ala sɔnna an bɛ foli di Musa Sanaba Keita ma kɔrɔmɔrɔ an b'a fɔ kosɛbɛ a ko a ka foli sɛbɛkɔrɔ f'i ye les vieux pères vieux mɔgɔw sisan entrepreneur do opérateur économique do Musa Sanaba Keita APM fana maa ɲɛmaa do an b'a fɔ a n'a terikɛ Alker ka foli di Sɔrɔna Siyaka Sangare fana ma nin waati na an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ AC 2000 kɔnɔna na an bɛ don EDM kɔnɔ kɔrɔ Bali Idrissa Bey ani k'a dɔn ka se Kadi Samakema an k'a fɔ Kadi Kamisogo Sako Sako in ka d'a yɛrɛ Kamisogolaka ye an b'a fana fo Mamu Jalo ani i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Dunbiyakɛ kelen bɛ n kɔrɔ an b'a fana fo Dunbiyalakala ɲuman de ka jɔ o kuma an bɛ foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn Dramani Buware k'a dɔn Kɔnɔbugu a sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma Kamalen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ latigɛ fɛn bɛɛ dilan manajuru la tabali wo siège wo saki wo sabara wo banfula wo fini a b'a bɛɛ dilan manajuru la Dramani Buware dɛmɛbaa de t'a la a y'an yɛrɛ samaya fo k'an tɔgɔ sɛbɛn an ka fifalanw kan o kɛra Kɔnɔbugu an b'a fɔ Kɔnɔbugu k'a bɛɛ fɔ a tɔgɔ la an y'ale fo min ye i ka dɔn k'a fɔ an kanubaba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ale ye jula ye jula min don ale bɛ yala ka feere kɛ janjo masa a fana y'an kanu a y'i sogo don ne kana bɔ Abdul Wahabu jamu in de a fɔli man di ye quoi a ye jamu fɔli de man jɔnbana la hawla wala quwwata garange ne tɛ fɛ k'a fɔ quoi mais Abdul Wahabu yɛrɛ ye maa ɲɛnama ye nka jɔnbana lama in a k'o tigɛ ka bɔ a la a k'o tigɛ ka bɔ a la kumana an bɛ foli k'u ye k'an yɛrɛ wolowolo terimuso fo kabi Burkina Faso n'o ye maa kɛmɛ ko a ma ko Kani janjo waati sɛbɛkɔrɔ kuruna kɔrɔmuru nka falakɔnɔ n'Ala ye kalo tile 27 yɛrɛ na falakɔnɔ a bɛ Ngaragu commune na Joila
karamɔgɔ bura daɲɔ min ka bura ko kuranɛ kalanba bɛ yen an b'a fana fo an bɛnkɛ don an b'a fo fo y'a fɔ falakɔnɔkaw fɛ yen ani ka falakɔnɔka bɛɛ fo n'Ala sɔnna mɛ kalo tile 27 kuranɛ kalanba a kɛn bɛ k'o labɛn an bɛ foli d'a fana ma n'a kɔrɔkɛ Solo ka bɛnkɛ bu yɛrɛ fana fo kɛnɛ kan kɔrɔmuru ka lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo a cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ ni Ala ka jɛ an y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn an kɔrɔmuso n'an balimamuso n'o ye Isu Karabati yɛrɛ a kɔrɔmuso ye Madame Keta Sitan Ouedraogo ko i k'a dɔn Ala y'a miniji dɔgɔya a ka janaja an y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ a cɛ fɛ yen n'o ye i k'a dɔn Colonel Sadio Keta ye a bɛ kɛ Lafiyabugu ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 16 waatiw ye ni Ala ka jɛ an bɛ dugawu kɛ banbaatɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an yɛrɛ terimuso ale sigiyɔrɔ kun bɛnnen don Segu ma n'a ka ko a ma ko Bintu Kopa Sisogo ne yɛrɛ kun b'a fɔ a ma ko Bintu Sora ayiwa i k'a dɔn Ala y'a fana miniji dɔgɔya n ka jelimuso kun don n teri don n balima don n kanubaa don o kumana an bɛ dugawu k'a ye Ala ka a dayɔrɔ nɛɛma Ala ka saya k'a ma lafiya ye a balimamuso bɛ yan n'o ye i k'a dɔn Astu Kopa Sisogo ye an ka foli b'a ye ni musokɔrɔba ko Ala ka limaniya k'u la ka sɔrɔ ka Penda Ablaye Jawara ka foli kɛ La Perle an b'ale fo ni sanga in na a k'an bɛn ni Ala ka jɛ Ala ka hinɛ banbaatɔ bɛɛ lajɛlen amina ya rabbi shukran. Alors